an balima cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an wulila ka se an ka kolon masa dɔ ma mun ye Tata Sanogo ye kolon jinɛ de bɔra ale a kɔni a mana mun fɔ kolon kan a ka ca Ala fɛ o bɛ kɛ Tata ani tile nse ani tile i ka kɛnɛ Traste i somɔgɔw ba denbaya dun bɛɛ ka kɛnɛ nse ba an wulila ka s'i ma basi tɛ parce que an y'i tɔgɔ mɛn mɔgɔw da i bɛ kolon fili mɔgɔw ye e ka kolon yɛrɛ sababu bɔra jumɛn na Tata wallahi ma sababu dɔn n kɔni a ka ca Ala fɛ depuis n denmisɛnnin ma n b'a ye n b'a fili a kuma ni n ka musokɔrɔba ye alhamdulilayi n tor'o la n b'a fili mɔgɔw ye a bɛ ɲɛ caman depuis n t'a fili wari la mɔgɔw ye n b'a fili ten nɔ mɔgɔ ye an b'an bolo ɲɛnajɛ la n bɛ mɔgɔw mago dilan n nana t'o la sisan n yɛrɛ nana don a la n b'a fili wari la o mɔgɔ kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman lase ma alhamdulilayi n b'o de la hali sisan mais Tata e bɛ baara wɛrɛ kɛ mɔgɔ ye mun tɛ kolon fili ya baara ka ca n bɛ baara wɛrɛ kɛ alhamdulilayi n bɛ kɔgɔ dilan ka di musow ma o ye kelen ye n yɛrɛ bɛ sɛbɛnni kɛ n yɛrɛ alikuranɛ dɔnniya yɛrɛ la fɛn o fɛn ka di ye kɔnɔdimi o denko baara o tulu o fɛn caman bɛ yen ne b'a bɛɛ kɛ mais an ɲɛ bɛ fura ɲaga caman na i kɔrɔ i bɛ se ka nin dɔw ta ka dɔ ɲɛfɔ an ye o kan awɔ musoya fura awɔ nin filɛ nin n'i bɛ nin wuli i ka ɲi kɔnɔdimi ma hali n'a sɔrɔ la i ka denko ka gɛlɛn alhamdulilayi nin bɛ dɔ bɔ a la awɔ nin min filɛ nin bɛ basi yɛrɛ kɛ ka bɔ muso kɔnɔ hali kɔnɔdimi gɛlɛn b'i la n'i bɛ a kɛlen don k'i tɔɔrɔ n'i bɛ nin dun i bɛ basi bɔ i kɔnɔ nin min filɛ nin ka ɲi furudimi ma ani koko ani sumaya a ka ɲi o ma an ɲɛ bɛ tulubara dɔ fana sigilen de bolo awɔ n bɛ tulu fana dun alhamdulilayi tulu n b'o yɛrɛ dun n bɛ tulubara don musow ye mais ni tulubara in nafa ye jumɛn nafa ka ca dɛ a bɛ don cɛw ye a bɛ don musow ye diɲɛlatigɛ ko ka ca hali n'a sɔrɔ la i bɛ baara la n'i ka ko tiɲɛnen don an bɛ se k'a dilan o yɛrɛ kama a bɛ baara ko sabati yala bɛ furuko fana bɛ ten a bɛ furuko sabati muso ye ko caman bɛ yen nɔ mais garizigɛ ko baara don i b'o kɛ mɔgɔw ya n b'a baara bɛɛ kɛ alhamdulilayi n ka baara bɛ se o bɛɛ ma n b'o bɛɛ kɛ mais an ɲɛ bɛ fɛn dɔ fana la i bolo nin ye fɛn jumɛn de ye nin ye kɔgɔ ye ayi an ɲɛ bɛ fɛn caman dɔ la i bolo nin awɔ ale ye jumɛn nin bɛ kɛ dalu caman na i y'a faamu ale ye jumɛn hali n'a sɔrɔ la ni gɛntɔ don ka bɔ i ka baara la n bɛ se k'i ka ko datugu nin ye ko datugunan de ni sera ma n bɛ nin dilan ye n bɛ ko datugu n'a ye ni juguya b'i nɔfɛ n bɛ juguya fana langari i sigiyɔrɔ la ni mɔgɔ don n'i ka ko juguya la k'u b'i bɔ i ka pilasi la nin fana b'a datugu alhamdulilayi dɔw fana bɛ olu ka papiye ko ka gɛlɛn i bɛ se ka papiye baara kɛ mɔgɔ ye SRL la n bɛ se nin min filɛ n bolo nin nin bɛ ko caman kɛ awɔ o y'i ka Ala tɔgɔ ye inshallah nin bɛ ko caman kɛ awɔ mais e ka kolon sariti ye jumɛn ye ni mɔgɔ bɛna kolon fili la ci dɔ de bɛ bɛnkan jumɛn bɛ ni mɔgɔw cɛ kolon yɛrɛ alhamdulilayi n kɔni tɛ kolon fili kɛmɛ na fiyewu awɔ ni nana n bɛ kolon fili n bɛ ka ko sababu f'i ɲɛna i bɛ sarakatu bɔ a yɔrɔ la n'i ye sarakatu bɔ ko caman bɛ yen nɔ n bɛ se k'a datugu kolon kɔni bɛ n bolo n bɛ baara kɛ n'a ye nka n t'a fili kɛmɛ dɛ mais kulusi jalala gosi bɛ caman na i bɛ dɔ dɔw la inshallah n bɛ se ka dɔ k'o la hali kɔgɔ min ye n bolo nin ye k'a baara kɔgɔ min ko caman dilan a bɛ kulusi jala gosi dilan a bɛ musow kan bɛn n bɛ kɔgɔfin de kɛ n na k'a ɲagami k'a baara nin y'an ka kɔgɔ dun ta ye mais bɛ wusulanw dilan mɔgɔ ya n bɛ wusulan dilan alhamdulilayi e yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ jumɛn ma ne bɛ Yirimajɔ yan nɔ Yirimajɔ côté jumɛn ne bɛ Babandiaye ka niveau la poste kɔrɔ la poste kɔrɔ kisila poste kɔrɔ la i bɛ ɲɛ inshallah n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ ka dama Ala k'a ɲɛ ka dama amina yarabi komi an y'i tɔgɔ mɛn an wulila ka s'i ma ka na i ɲininka i ka ko la n'Ala sɔnna an bɛ segin ka na tugun inshallah a diyara n ye su Ala k'i dɛmɛ Ala k'i yɛrɛ sɔn an bɛna ko bila